الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمان اندري Kɔrɔbɔrɔ bɔnɔgɔ fɔlɔ. Comme tu dis. Bon, mais ala tan. I ka kɛnɛ wa? Mandoro tana. Tɔɔrɔ t'i la. Tɔɔrɔ tana degun tan kan. Kati kaw dun aw bɛ yen. Kati an bɛ yen. Comme tu dis. Kan bɛ cogo di sisan? Basigi nana. Bon, basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. J'espère que maa tɛ kantigɛ sisan kɔni. Yɛlɛ mun na? O tɔ ye sɔrɔsiya gindo ye nka. An kɔni b'a dɔn u bɛ ka population bɛ ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ. Minɛnw bɛ ka kɛ. Ayiwa. Siganamɔgɔw mana ye. O bɛ kofɔ sɔrɔsiw ye. Tubarikala. Hakili la bala ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ. An b'u fo la ni bɛɛ ye ni ɲɔgɔnya kɛ. Hakili la bamaciw tɛna fangaba sɔrɔ an kan. Tubarikala. Hali kunu u ye mɔgɔ fila minɛ poste an kɛrɛfɛ sigidala mɔgɔw ka kunnafoni sababu la. Tubarikala. Ne hakili la o de bɛ ɲini an fɛ. I tɔgɔ tɛ fɔ, i jamu tɛ fɔ, bɔyɔrɔ tɛ fɔ. Nka kuma dɔ ni kunnafoniw sera ka se sɔrɔsiw ma gundo la, a bɛ se ka sababu ye k'a to mɔgɔw ka bɔ ko caman kalama. Hakili la katikaw y'o baara kɛ. An b'u fo labila ye. Ko maa sɔn n'i ma kɛ subagɛ i bɛ kɛ kodɔnna ye. O tiɲɛ. Suya a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ ko caman kalama. Naamu. Jango gundola ko caman kalama. N'i ye lasɔmina. O ye fana bɔlen gundo kalama cogo dɔ la. Naamu. U bɛ de. N'i bɔra gundo kalama. Naamu. O y'i kɛlen ye gundo dɔnbaa dɔ fana ye. Siga t'o la. O de kama a fɔ ko maa lasɔminen ye suba ye. A bɛ fɔ ka daw de kan sabula i ye gundo dɔw dɔn. I bɔra ko dɔw kalama bɛɛ tɛ mun kalama. Ayiwa. Ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye. O ye tiɲɛ. Mun na? Kojugu kuma caman a bɛ sɔrɔ fili de sababu la. Ni filiw kɛra ko dɔw bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mun ye kasara ye wala tiɲɛni ye. Ni o ko sugu kɛra en tout cas ni ma to a ko la a b'i kalan i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. I y'a faamu. N y'a faamu. Misali ni denmisɛnnin tulo ka gɛlɛn ni ko a kana tasuma ta i y'a gɛn k'a buga a m'a mɛn i b'a to a b'a ta. Ayiwa. N'a y'a ta a b'a bila. a t'a ta bilen wa bilen. O tɛ kojugu ye wa. Siga t'o la. O t'a karamɔgɔ ye wa. Ayiwa. Yarɔ e ka kuma ma se k'a to a y'a dabila. I ka bugɔli ma se k'a to a y'a dabila. Naamu. Nka ni a yɛrɛ y'a dɔn fɛn mun don ko koɲuman tɛ. Naamu. A b'a to yen. Siga t'o la. O de kan ka fɔ kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye a bɛ fɔ o hakili la ka ɲɛsin olu de ma bilen. Ayiwa. An b'a kuncɛ ni mun ye ko ni kojugu jɔlen de Malidan kelen de ma. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. N'i ye kojugu jɔlen y'i la. Ko i ma dan kelen de ma. I ma dan kelen ma a bɛ n'a fɔ i y'a k'i taabolo ye. N'o tɛ ni i ye a dan siɲɛ kelen ma kuma dɔ bɔ tɛ k'i kalama. Misali mɔgɔ minnu ci n bɛ tugu walimusow nɔfɛ. Naamu. O ye misaliya jugu ye dɛ. Misaliya jugu don. O ye misaliya jugu ye. Nka ni i y'a k'i taabolo ye depuis sɔmi tɛ k'i fɛ fo sɔmi bɛna k'i fɛ. Fo i b'i minɛ. F'i b'i minɛ. A jɔr'i la. O t'a jɔlen i la. A siga t'o la. O tɛ kojugu ye wa. O ye kojugu ye. N'a y'a sɔrɔ i kun tanna siɲɛ kelen ma don. A fɛn t'i sɔrɔ. Sɔmi yɛrɛ tɛ k'i ma. Ayi. A ko bɛ ten de n'i kɔni ye ko jɔlen i la wala e y'o ye i bɛ ka taa mɔgɔ ka fɛnw suɲɛ i y'o ye i ka taa mɔgɔ ka fɛnw suɲɛ wala i y'o ye i bɛ kalabanciya la. Naamu. I bɛ ko dabiri i tɛ tiɲɛ fɔ. Ablaye don dɔ la a bɛ jɔ i la dɛ. Siga t'o la. Nka ni a bɛ n'a fɔ sisan n'i ye ko k'i taabolo ye a mɛn o mɛn a bɛna dɔn ko karisa e jogo de ye nin ye. Siga t'o la. O de ma ɲi Ablaye. A faamuna. Awɔ bisimila. Ayiwa bi ye ntɛnɛn ye. Siga t'o la. Kalo tile 25 de juillet kalo san 2022. Naamu. Fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko dɔw la bila ye. Tubarikala. An b'a daminɛ l'indicateur de renouveau ale ko di. A y'a jira k'a fɔ ko Menaka mɔgɔw ye sifinw ye nisɔngoya jira dɔw kɛ ka sababu kɛ ko maa kelen o kɔnɔ ni tora a ko da fɛ maa caman fana joginna min bɛ tali kɛ Menaka sifinnakaw y'u nisɔngoya jira kɛ Buguni a yira k'a fɔ ko mifɛn jugu min bɛ wele ko cannabis
ale mana foroko 251 o minala an ka min fɛ jugu kɛlɛbagaw fɛ Alassane Dramane Ouattara yi hakilila kura dɔ fɔ u ka kɛlɛcɛ 49 minnu minɛnen don Mali kɔnɔ olu ko la a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni ko sera yɔrɔ min na sisan ko diɲɛ tɔma yɛrɛ de kan ka tiɲɛ fɔ sisan k'a sɔrɔ a ma dɛmɛ mɔgɔ si fɛ keɲɛba ko kalandenw kɔlɔsiba dɔ kimɛliw hukumu kɔnɔ n'a wele ko Bala Sogoba ko ale kɔni welela k'a ɲininka k'a sababu kɛ ko siga kelen don a la k'a fɔ ko a ye dɔ dɛmɛ u ka namara kɛ kimɛliw hukumu kɔnɔ ko binganikɛlaw ka kuluba min bɛ wele ko le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu y'a jira k'a fɔ ko bingani wale min kɛra ka ɲɛsin Kati kan ma juma tɛmɛnen ko olu bolonen don Abilaye Andani ko sapeur pompeau fana ka ye bamaci dɔw bɔ kɔlɔn kɔnɔ Segu pelengana o don Abilaye Andani ko u kɔni ye u ka baara dɔnniya yɛrɛ de jira ko sen fɛ o ye k'a fɔ ko Sugunikura la ko siganama 60 jate olu kɔni minɛna lakana sabatibaw fɛ bamaciya wale fɛli hukumu kɔnɔ Abilaye ayi Ala kan kisi amina Ala kan lakana Ala kan tanga ni mɔgɔ ninnu tɔɔrɔ amin ya rabbi le challenge ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kalanso min bɛ Ɲɛgɛkura ko a tɛ bolo ɲuman kan sisan ko min bɛ ɲini kalanko minisiri fɛ o de y'a ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka kow lakile teliya la gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan musaka ko gɛlɛya Abilaye Andani ko a nɔ b'a la ka ye kosɛbɛ sisan an ka daro dumuniw cogoya kan Abilaye ko sabula ko nasɔngɔw ka t'a la ka se ka boli kɛ bilen sɔrɔw ka dɔgɔ ko balo ɲuman min ni mɔgɔ tun bɛ se k'o sɔrɔ ka dun waati dɔ la ni nafolo hakɛ dɔ ye k'o tɛ sɔrɔ bilen o kɔfɛ ko terrain senlajɛli min kɛra ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi musolaka dɔ bɛ yen n'a wele ko Alima Mariku ko ale kɛra ko kɔni sababu ɲumanba dɔ de ye Abilaye k'a cɛsiri bonyana ko la kosɛbɛ tubaarikala le malien fasoden Goodluck Jonathan a ko di CEDEAO ka sɔrɔnadonba ko ale nana Mali kɔnɔ tile 3 taama la o taama kuncɛ de a y'a jira k'a fɔ ko baara minnu kɛra k'olu bɛ ma nimisi wasa bɔ a y'an ka ɲɛmaw fana timinanja u ka taa ɲɛ o sira kan ko Nations Unies n'o ye diɲɛ tɔnba ka kumalase bolofara min b'an fɛ yan n'o ye MINUSMA ye olu ka kumalasela gɛnni min kɛra ko diɲɛ tɔnba kɔni y'a ka nisɔngoya jira ko siratigɛ la ani cɛmancɛ fanga bɛ bolo min kan ko kalata ko kɔlɔsi min na ni jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba olu ye fɔ ka filɛ dɔw kɛ walasa min b'a to basigi bɛ se ka na ani ɲɔgɔn faamuya ka se ka na bɛɛ lajɛlen ka sigi yɛrɛ ye cɛmancɛ fanga ko siratigɛ la ko Kati kan bingani min kɛra ka ɲɛsin u ma juma tɛmɛnen ko jɛkulu ma fatigiw minnu bɛ wele ko groupe Al-Qaïda minnu bɛ Sahara kɔnɔna na k'u kɔni ma se ka koba foyi kɛ ka ɲɛsin Mali finitigiw ma Abilaye ayiwa ne ko radio Clédouan lamɛn Kitakaw ye n wele sisan ka message ci ne ma ko bonjour Abilaye Andani le tout Kita vous écoute sur la radio Horizon FM Kita tous les jours bonne journée à l'ensemble du personnel de Clédou on leur dit merci ko wala ka kanu to radio FM de Kita ko u b'a lamɛn ni waati na yɛrɛ wa an bɛ Kitakaw bɛɛ lajɛlen fo naamu ko Ala ka dɛmɛw kɛ amin ya rabbi sisan les échos b'a fɔ wele an k'o sɛgɛrɛ ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ bingani wale min kɛra ka ɲɛsin bingani wale dɔ fana kɛra ka ɲɛsin Sevare gardiw ka kan ma ko bamaci kelen ni tora ko dafɛ ko maa caman welela ka ɲininka o dalakan na ko u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw fana minɛna n'o bɛ wele ko rokɛtiw ni fo ka taa se minɛn wɛrɛw ma olu caman minɛna a ko siratigɛ kan Abilaye Andani min tali kɛ kalanko siratigɛ la ko ɲina kimɛliw kɛra cogo min na ko a jirala k'a fɔ baara bɛ se kɛ ka ɲɛ ni ɲɛmaw jɔra u jɔyɔrɔ la ko sira min talen ye nin ye ko an kana segin an kɔ bilen n'o de ka ɲi les échos y'o ɲɛfɔli kɛ l'indépendant ye mun fɔ ko Adama PSG y'a ɲini ko Dr Choguel Kokala Mayiga ka fanga bila ka da ka dalakan dɔw kan o don fanga ɲɛmɔgɔyaso la ko M5 RFP y'a ɲini k'a fɔ ko janto ka kɛ an kana segin taabolo kɔrɔw ma o ye baasi ye wa o ye baasi ye wa n'a seginna taabolo kɔrɔw ma an ko janto ka kɛ an kana segin taabolo kɔrɔw ma ko tɛ baasi ye
kuma jugu bon tabulu koro do fana be akil lande laga foya ay ngo ma mun ba fo janto ga ke ngana sigi tabulu koro ma ngo te bashi kuma la o te kuma bashi mene voilà ne wala fo awo o ko manga ke kuma bashi o te bashi awo ko meme talike katika bingane wala mi kera nyishuma bamachu fe ko ni asien folo ka mali kara mali bamachu kana seka katika bingane taka nyishi katika ma ko nga ko jomayade ko bamachi chama ko na mina na ko mar kufa ka chedondo ko kuma fe ka anga marama fe marfa kiso bla romina ananga marfa bla romila ani fe ta si anga taji mara roma ko kuma fe ka dangari ko ro la wasa ka tu anga finitu kana se ka bo uno la kusube Allah akbar ne mannu Allah mazo anga no ko njate mina anga jate mina ne wala jafa be ne kunu na kwa o ko ni yo don bide voilà jafa be ne kunu na note nunu ga kunye mojugo no sonzo ko nyesi anga musoma o de kati be wuleyo katiba wulle mun da kuma malde jole aiwa parce que anga armée ka tajiu ni aka keleke min chama min na folo ni foro katika joro chugo min ko kana bingana ko jafato ko la akilla do ga do kuna fon dide no te akuma ka cham sikatola Musa Mara fa nyama korodo ale gafe mi mbo na wule ko pour un Mali meilleur o Mali ka se ka ke ansa ko na ka se ka ke Mali duma mbaye am se ka foti ko ay nyefoli chamanke ale rek hakilla la nunu miseke wasa jamana ka se ka se ay rek ko ka se ka bo gelaw kono ko ay chaman se be gafe nguna blay la sentinelle ya mumvo ale ya jira ka foko katika bingane wale min taraka nyesu katika mako kofe amsika kalamu surala ulu kelen ku nendu adonu nyonche ko yakuba kachile nali yente munyam ko ni sentan nyam ko bayi ko ate jose mankan watin nuna singor la kala lenu kusube ka jimbo junsuma bokoro amina o kofe politique ton nga fara nyama kulu ya wajibi ya ko Dr. Shugule ko kala mega ka fakan bla 600 ko makono ni bakana ya kula aywa o kofe iba ka foko bingane wolo strategie la chene muso ya kan na sira fe o ko chedo sam bioro ni sawa ko ale konen bina funangen do kan sam tanefla abla na do matemena aywa ko wala akira keni sanmel mo ko nyefolu ye le repère ala jira ka foko bingane wale minu taraka nyesin katini kulukane ma kibaye ka foko amadu kunfa ni aka chedo ku koni yedu masarache abela jilela non yira fana ka fo gundam luka kalanso mi be wele ko natu me wele ko haribanda ko togale manaka ke groupe scolaire Ansuman a Diallo min be tali ke police fana ka gunka ka jalawatigi do no officier do kulu koni ka boli baro kera colonel Simi Goita are kumbe aku kenekan ko mali finitigi fla fana bina kuna bulu kenekan lakana sawatili kele hukumu kuna blay naam so madana kuna finitili kuma wado ni tabarakallah jantan yoro la nyogonte sisan ka fo seda sugu jantu la masangu fuye katika yara takelendo wer misali wiram ato bubulu ato were bulu te bashi e mu fo so si kelengelen do be tia lo jantu were la voilà aka fo nyam ko ye nen do rek me barlo do an telephone mi semine so simunu mi ta service la telephone android man kangu mini bulu o kam mine sura sura sikatola parce que don kati so wona fe kati kan atagele wi mo ko bo ka sira chama mine muso do be mobili kono alere kanga muguchi nga ne temana la siro no aga telephone de bawla aga telephone digi galeji yoro o koni ye adai daro manye fo chugo mina ça c'est to ça c'est dans le feu de l'action et attaquelendo o wati raso mawli min tununa kamigasi min tununo mayi folo kamigasi mayi folo est ce que no telephone kono e de kanga muguchi mawli kono o mani e de sigri no telephone o gol mani ablay ako ne méridien sikatola ne wongo est ce que sur la sud do re ba don ami gela mi kono o nyini gali nyumay nyamga nyamgo ne akilla u kanga fereke
fɛrɛ min b'a to telefɔni ka minɛ surasiw la minnu bɛ taa terrain kan minnu bɛ garde la minnu bɛ poste la telefɔniw ka minɛ u la hali ye sera dɔ sɔrɔ ko kati kan donda la n ka to kati donda la poste la su mana se yɛrɛ dɔ la k'i bɛna tɛmɛ mɔgɔ si tɛ ɲininka k'i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ kun bugɔlen n'a ka telefɔni da la sera dɔ o sera dɔ ye min fɔra n ye sisan kɔni o ni bɛɛ bɛna ban bon voilà ninnu de kan ka ban parce que fɛn caman kan ka sɔrɔ sugu la kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko janto yɛrɛ la u janto yɛrɛ la kuma dɔw la o de kama n ko kojugu ye karamɔgɔ ye voilà ɲɛmɔgɔw kan k'a jate minɛ ka fɛɛrɛw kɛ minnu b'a to nin ko ninnu bɛ se bɔ an senkɔrɔ cogo min na surasi minnu bɛ nin kɛ ni telefɔni ma minɛ u la a tɛ bɛn a ka gɛlɛn n'a bila ye a ka gɛlɛn awɔ tubarikala ala k'u lakana amina Mali an ye finale fɔlɔfɔlɔ mun joué ballon-tan na o ye kɛra le 25 juillet 1965 25 juillet 1965 Coupe d'Afrique Coupe Kafou les Jeux africains Jeux africains équipe nationale Kolo équipe nationale du Mali 25 juillet 1965 finale de la première édition des Jeux africains de Brazzaville Mali-Congo 100 minutes 90 minutes 0-0 prolongation de 120 minutes 0-0 prolongation de 20 minutes 0-0 prolongation fla mais il y a un penalty là non ko anga corner jate parce que uba donc am joué au Congo Congo de organisé Congo me médaille chi soro fo nous nana finale ko anga ke corner parce que Congo est corner wala soro Mali est corner fla soro ko donc Congo de gagner un peu de temps ballon temps amata penalty temps yɛrɛ amata penalty temps no ko anga ke corner o fana ya shara sugu jumɛn o shara o ya baratu wo do yɛrɛ pour que an kana kubuta au moins Congo comme Congo de organisé a bolo ngana boire o kɛra a baratu do don yɛrɛ de mais maintenant mɔgɔ mun y'o finaliser maintenant o tɔgɔ de f'u ye bi Cheikhna Traoré ko Alliance Bakary i b'a fɔ Sidi Jara di Sidi Bleni de Ségou Kijan Diallo di Joliba Bogobali Konipo de Mopti Ousmane Traoré Ousmane Bleni du Réal Mamadou Diakité di Mamadou Diakité du Doudou du Stade Hamidou Doumbia du Réal Oumar Sy di Ben de la Jeanne d'Arc Abdoul Karim Touré di Bakou du Réal Mamadou Kaloga du Joliba Basori Diara du Joliba Moriba Dambélé du Stade Salif Keita du Réal Seydou Tal du Joliba Labas Diakité du Réal Karunga Keita du Joliba Mamadou Traoré du Capable du COB Idrissa Touré du Naini du Réal le docteur qui l'accompagne s'appelle L'Oréal, il était médecin à l'IOTA l'entraîneur du Réal, il était en même temps entraîneur du Réal Koumaré, il était accompagné de notre docteur malien Koumaré donc les Jeux africains de Brazzaville ont eu lieu du 19 au 25 juillet 1965. Le Mali doit organiser la deuxième rencontre, le deuxième jeu en 1969. Lamine Keita du Mali a été médaille d'or en judo, Namakoro Nyare a été médaille d'or en disque. L'équipe nationale a été vice-champion en football sur corner. Ko Mali de Kanga joué flana organisé au sababu de la stade municipal Nidjo la piscine olympique oui maintenant mon écart en 1968 coup d'état Karamodoula décembre 68 Moussa Nakachedo Koko ambi watimina anseka organisé Koka di jamane roma donc amaseka organisé fobi amina na jogo chogola ko coup d'état kera ko jamana te a chogola donc anti se ka organiser tuguni ka soro an fenjo stade jo ka yoro labin akama mais ko anti se ka ajo ka di mogorma donc ils ont annulé donc we tara di Nigeria ma alisi sama prêt chaque todo am prenne ça mon prêt contrôle mais ni de kera nous de chedo mu ça c'est la première finale jouée par l'équipe nationale du Mali à l'époque on l'appelle la sélection nationale il y a pas de nom anga bolon da mo ba chama fana bala ni Amadou Kaloga ni Karonga Keita no Salif Keita alias Bakary no olu mo ko munu ye anga bolon da tar ku seben sikatola amu fo ni kene kan alhamdulillah ba in cheni baraji kambe